radio wa tuchuri atuchokola era chokola bato isi ni mera disani mela mfana ajuna to an do lay wi ne mara mu kulbalewa Jeliba sama ko bashite da bashite aba Jeliba agera fama yele okera ko kuma ete kulbal ga fardin ko kana kulbale mangene wa Jeliba ne won te kulbali mangene ne ma ma misirila mɔgɔw ye o tɛ kulubali jɛ ɲɔgɔn si la ne ma si ye kulubali lajɛ yɔrɔ o kuma mun bɛ a ka haramuya n t'a kalama hali o don ne ni alimami bɛnna kare kɔnɔ yan fɛ surtout ka ko kɛ dɔgɔni nungol bɛ ne la yɛlɛ de bon ni fura dama ma deli ka ne ɲɛfɔ ni ka film bila la dɔrɔn ne bɛ sɔn a kɔni ka d'an ye bref cɛ i t'a la i ka sansi dɔ di denni ma i k'i kɔfilɛ a la ten o den nin mami don ko sufiya ye kuma fɔ ne ye i bɛ ka essayer ka denni minimiser i bɛ ka a mentalite cogo dɔ la i tɛ ka temps d'a ma e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka se degré ma bon ne fana sɛgɛnna a nɔfɛ ale bɛ fɛ ne ka girin-girin a kan cogo min na ne fana tɛna girin a kan ten dɔ de mais quel qu'en soit muso de don a mana kɛ cogo o cogo i bɛ to ka ko jɛ a la sinon a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ale t'e ka muso furuta ye mais n'i tora ka ko jɛ a la o ka fisa a ma problème t'a la n b'a layɛ n'a kɛra cogo min na n bɛ kuma i fɛ parce que terimuso de b'i moqué o la parce que e yɛrɛ bɛ ka cucu kɛ karisa nɔfɛ a yɛrɛ tɛ ka kɔfilɛ o la tan manamanakanw donc a bɛ digi a la o ye diyagoya ye i y'a faamu sinon ale de fɛ i yɛrɛ b'a dɔn cogo min na n y'a faamu n bɛ na miiri n'a kɛra cogo min na n bɛ kuma i fɛ ok pas de souci a ma fɛn fɔ n ye o wallahi n t'a kalama ne kɔni tɛ jɔ an jo t'a la n bɛ yafa ɲini fɛ koyi n bɛ yafa ɲini ala ka kɛnɛya o k'a kɛ farijalabɔ ye sisan a ma nɔgɔ koyi a ma nɔgɔ dɛ wallahi ni farigan ko in de bɛ yen nɔ ko baasi tɛ yen an bɛ ala tanu madame Dum baasi foyi t'a la i ka n ka foli fɔ den ma ni ala sɔnna a b'a mɛn wula fɛ n segintɔ bɛ taa bɔ a la ni ala sɔnna awa k'an bɛn o la na baara ka ca ne kun tɛ fɛ ka taa tɔncɛyɔrɔ in na bi o wallahi tɔn ko cayalen sisan cogo min na e yɛrɛ t'a bɛɛ kalama ka sɔrɔ umu ko ko tɔn in kuncɛ kuma sera u a ma fɛn fɛn ɲɛna de tɔn kuncɛ kuma sera hali kosa in na Maretu kɛlen k'a ta cɛ n ko Maretu ka wari ma dafa e b'o kalama an dun bɛ k'an ka wariw sara de wala an b'an ka wari sara wa a tɛ tɛmɛ i kan fɛnɛ tɔn in ko namara n'a fɛnw bɛ ka caya a nege foyi tɛ ne na bilen wallahi a bɛ kɛ cogo di musow ka ko de don n'i donna la ka bɔ k'i ye janfa kɛ n'i ma don k'i yɛrɛ bɔ sigiɲɔgɔn na a ma nɔgɔ a bɛ kɛ cogo di ni nin zen ta banna kɔni ne tɛ don bilen ne yɛrɛ bɛ sɔn ka kɛ to an k'o bɛɛ to ne ko maninka cɛ ko in dun wallahi hali kunu mami cɛ bɔra du kɔnɔ yen n y'a sigi n kumana a fɛ n ka taa gɛlɛya cogo bɛɛ la an ka furu kɛ o kɔni barisa mami fa banna k'a kɛ sanu wa ne tɛna o kan sɔsɔ dɛ o kɔni o y'i jo ye kamalen min b'a ko mɔgɔ ɲɛnama ba n'a kɛra baarako kɔni ye fo n'a kɛra n'o tɛ mɔgɔ ɲɛnama ba a fɔra yanni ni wari t'i kun ni jogo ta in kɔni i bɛ se ka furu kɛ tari de an ka nin sigi ɲɛna an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn a yɛrɛ k'an saba ni dugawu an bɛ dugawu la koyi an bɛ dugawu kɛ denmisɛnnin mara ma nɔgɔn dɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛ ɲuman ye ni ne yɛrɛ sera ka pari in sɔrɔ kalo wɛrɛ n'i ye wari misɛnnin dɔ sɔrɔ ka fara o kan o tɛ kɔɲɔ kɛ o bɛ kɔɲɔ kɛ kosɛbɛ ni bolomafaraw faral'o kan ne ma kangari da e ya ne ma fɛ e ka fara mami la han Prince sabali kabini bi tɛ ne ye mun fɛ ne ma fɛ e ɲɛna ko ne ni mami ba tɛ bɛn yan han mami ba tun bɛ keleya ne la denmisɛnniya la mami ba tɛ se ka ne y'a ɲɛ la o tuma la e ye ne jugu de y'a Prince mɔgɔ tɛ se ka den wolo ko ka tila ka k'i jugu ye dɛ han ne ma fɛ e ka fara mami la n b'a ŋunugunu kan mɛn kare kɔnɔ fan bɛɛ fɛ k'i bɛ tugu
mami ko ini mami beta o kuma ne mun ke la jiya ko na fonya na ne tɛ sa ne yɛrɛ tɛ ete jono jome mami ko teresi to ko fla be na ne terikɛ dɔw de bɛ yen olu de bɛ k'a fɔ ko ne ka tugu a kɔ Fɛrɛba ni Sofiya eterike no lugo ke ki fili kolongo ne bi fila kona ha n tɛ ne ka ko ye sa mama adaga di eteru la ni yo ni teru ko kika tugu mami ko ete se ka fɔ ko ayi nga nte do wɛrɛ dɔ ni ma sabali prince ni ma sabali ba yi ɲɛ la ne kɔni ka kuma laban ye nin ye walima i k'i ɲɛna ta mami la ani ne la i y'a faamuya ni ma fara mami la o ye ne n'i ka denibaya bannen pewu pewu ne kɔni y'o f'i ɲɛna bi ma yɛrɛ t'a faamuya quoi ani fɔlɔ ne kɛra mankan ci la Fɛnɛ saba. Ça va alhamdulillah i yɛrɛ bɛ Wala mi asa. o basi t'i la wa Bashi foyi tɛ. a yɛrɛ tile fila yɛrɛ Awɔ. sinon i terimuso dun a bɛ yen Awɔ a bɛ. Ne ko e kɛlen don ka furulanden kunkolo la o ma i m'a kɔfali bɛ yan. n'i b'a dɔn kun kɔfɛ ka bon ne ye tugun dɛ i tɛ nin fɔ walayi Wari sɛgɛnnen nɔfɛ ni kunkolo ko in na. olu to yen sa n kɔnɔ bi kun b'i fɛ sisan Adama Adama tɛ yan ne y'a dɛ patron ko ne nin ye ma dɛ i bɛ boli i bɛ taa bitigi la sisan awɔ i bɛ te ni sukoro san ka na te ni sukoro awɔ patron ani jumɛn wɛrɛ a banna te ni sukoro dɔrɔn te ni sukoro dɔrɔn patron ko jumɛn e t'a mɛn a ko te ni sukoro te ni sukoro n bɛna sisan Teresi. Ni mun mɔgɔ sugu ye? papa man ta ka n'a bila da la ko gardien Donc ni gardien kɛ cogo di? Zon bɛ se ka don a la diɲɛ fɛn sugu bɛɛ kɛ yan mɔgɔ min yɛrɛ cawucawulen don yɛrɛ. a bɛ kɛ cogo di ni papa ye mun kɛ a tɛna se ka bɔ a da la kɔnɔ E yɛrɛ bɛ wari d'a ma k'a ka taa kɛ sisan komi ne ye fɛn naani ninnu kɛ min kɛ kama. ne yɛrɛ ɲinɛna o n t'a kalama k'i tɛ te min walayi Ok an k'o bɛɛ to yen sisan. I ye telefɔni di ma a kɔrɔla dɛ. N mago bɛ courant la. Fuba tɛ yen n y'a mɛn mais i bɛ kuma i terimuso fɛ fɔlɔ quoi i b'a fɛ a k'a ka ko ninnu jateminɛ sinon nin ko nin tan tɛ ne bolo dɛ est ce que i b'a faamu. N b'i faamuya ka ɲɛ i bɛ fɛ ka fɔ ka ɲini kɛ. a bɛ ka na munumunu i b'a dɔn nin ko nin tan tɛ ne bolo wa n'a ma a ko teliya dɔrɔn ne b'a bila n bɛ taa dɔ wɛrɛ ɲɛɲini. Prince n bɛ fɛ k'i ɲininka e tɛ maa min fɛ ka ban. ne b'a fɛ kɛ ne b'a fɛ o de kama ne bɛ ka nin temps in bɛɛ ta a kama halisa. Ok n'i b'a fɛ o tɛ problème i bɛ temps dɔɔni di yan nɔ n b'a kɔnɔna ta ɲini k'a dɔn fɔlɔ. Ok n'Ala sɔnna ma ne b'a négocier cogo sugu bɛɛ kan a bɛ se ka sɔn i la cogo min. problème t'a la négo ten. I hakili latigɛ i ko mɔmi yɛrɛ na mɔdi a kɛ i b'a fɔ nin ko in ɲɛnabɔlen don ne daga wuli terimuso de don ne b'a don da fɛ da min de ka di i y'a faamuya an bɛna ne ka telefɔni ko bɛ cogo di. kɔfɛ an bɛ tila k'o ɲɛnabɔ. Prince n tɛ ladege ni ninnu na dɛ. ne de m'a f'i ye kɔrɔlen ne t'a fɔ ko kɔfɛ ka tila ka diya. ok problème t'a la ne bɛ fɛ ka taa est ce que i ka t'i mina mɔni na. kelen n'i nana sisan sisan de. si mais n bɛ fɛ ka taa ci dɔ ye. problème t'a la na n y'i bilasira de. mami ka ko in kɔni n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ ya ma. a b'a jira dɛ sinon i b'a dɔn nin ko nin tan tɛ ne bolo. ne de b'a f'i ɲɛna wari bɛ kuma ko mɔgɔ ka kuma. daga wuli i ka nin maquillage
ala ne tɛ mɔgɔ bɛ k'e ye fu la gratuit tu parles ça pari ko in dun y'i ka wari sɔrɔ i bɛna n sɔnja ka n ka wari jumɛn de sɔrɔ ne tɛ ka ɲɛ foyi de sɔrɔ ni pari ko in na hali bi depuis ne ye n ka pari cɛ wagati min ne y'a f'e ɲɛna o n'i k'i kɛlɛkɛ fari da i t'a ka d'i ma i y'i ban ayiwa a tɛ nin ye jumɛn tɛ nin ne y'a f'i ɲɛna ko ne ka wari bɛ taa kunbala na hali n'u bɛ sa de ne ka wari b'a labɔ ka di ne ma i kɛ to i bɛ n dɔn daga wuli ne ko prince ni mami ka ko in sukoro kɛlen ka ko in labɔ bi dɛ sukoro sugu jumɛn a dabila la k'a dabila mami bɛ ɲini ka prince kɛ buteli kɔnɔ ka da n'a b'a kɔ de ko saga mɔnɛ mami selen don prince la bi dɛ ninnu ka jarabi fanga bonyalen don cogo min na bi o ye bɛ sɔn ka kɛ furu ye dɛ i ko cogo di a kɛ furu ye dɛ ayi o kelen kɔni o tɛ tiɲɛ dɛ mɔgɔ minnu ba ti bɛn u n'u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ kɛlɛ la an dala yan nɔ olu bɛna sɔn denw ka sigi ɲɔgɔn ko furu o kelen kɔni i dala kuma bɛ maka de i ti tiɲɛ se b'i den ka dugutaga la wa i se t'i den min ka dugutaga la i b'a fɔ ala ka se n'o ɲuman ye nin furu kelen kɔni bɛ kɛ ne dalen b'o la dugutaga o dugutaga tɛ o nin tɛ kɛ yan ninnu ti bɛn ninnu ma deli ka ɲɛ ala yɛrɛ ayiwa ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ k'a lakali si d'an ma amina daga wuli i tigɛ teliya dɔɔni tile a wagati sera a na nɔ bi kɔni n'i ma sa mɔgɔ si tɛ tɛrɛ i parla dɛ walayi an bɛ falen ja tigɛ a parla n'u ye dɔrɔn fo ka yɛrɛ yɛrɛ zeri Fatmata yo, nyama tasalin dia yang anda mu dɛ. Kɔrɛ. N'a ma lajɛ ka Mamadu muso ko in ɲɛnabɔ ten. A kɛra baara ye dɛ, e yɛrɛ ɲɛ b'a la. E tɛ mɔgɔ kɛnɛma ye. Don o don ne b'a sisi la, han? Ko jɔni? Mamadu muso ko kɛ. Fatmata, e yɛrɛ kɔni, e kelen don i b'a fɔ dunan. E den yɛrɛ tɛ baara kalalama yɛrɛ la. N'a ye tile 2 kɛ masɔnkɔrɔ baara la, o wari mana sɔrɔ tant que o ma ban, a tɛ baara wɛrɛ ɲɛɲini ka kɛ. Ne bolo a ye kalan min kɛ, diplôme b'a bolo, an bɛ fɛɛrɛ de kɛ k'a dɛmɛ a b'o baara sɔrɔ. K'o kɛ. O ye fili kuma ye dɛ. Mɔgɔ joli de bɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ min ye kalan kɛ n'a baara t'u bolo. Masɔnkɔrɔ baara tɛ baara dɔ ye de. Baara bɛɛ ye baara ye koyi. Mais i b'a dɔn problème ye min ye wa? Mohamed de filɛ n'a ye masɔnkɔrɔ baara de kɛ, a bɛ wari min sɔrɔ o la dɛ. N'o wari ma ban, e tɛ wuli ka baara wɛrɛ ɲɛɲini. K'o kɛ. O n'a ta bɛɛ, an ka maakɔrɔw bɛ kuma dɔ fɔ. Ko maa b'i to fantanya la, i tɛ so san, mais i b'i to fantanya la ka muso furu. Mamadu mana kɛ masɔnkɔrɔ baara la cogo cogo, e y'a fa kɛ, e bɛ se ka dɔ f'a ye. Fatmata, i ka nin kuma in, nin ye kunu kuma ye, nin tɛ bi kuma ye dɛ. Bi, furu bɛɛ sigilen don musaka ko de kan. Mamadu filɛ nin a bɛ taa masɔnkɔrɔ baara kɛ. N'a ye wari min sɔrɔ, n'a y'o dun k'o ban, tuma min na a bɛ sɔrɔ ka wuli ka taa baara wɛrɛ ɲɛɲini k'a kɛ. Mais e bɛ se k'o faamuya cogo di? N'a nana ni wari ye, ka wari d'e ma, e ye wari k'i mago ye, baara wɛrɛ foyi t'a la k'a sigi da la yan, ba hɛrɛya kɔ, ka te wuli k'a min bɔ. O ye ko ye. E den de don, e bɛ se ka kuma a fɛ. A tɛ se ka ban e ka kuma ma o. Mamadu mana o kɛ cogo cogo, ne ye kuma n'a fɛ, n'a ye muso furu, a bɛ changer o. Denmisɛnnin de don, a bɛ changer. Aya, min kɔni da ka d'a la, o ye changement ye. Ka sɔrɔ k'a to nin carré kɔnɔ sigili te wuli na, hali n'a bura min tɛmɛn'a kan ye, o tɛna fɔ nin y'anw yɛrɛ burankɛ kuturu sigilen ye carré kun na, anw jigi dalen don mɔgɔ ma k'an bɛna an denmuso d'o ma. N'o sigilen don carré kɔnɔna la te min na, o tɛ tɔgɔ diya an yɛrɛ ma koyi. Ne yɛrɛ kɔni hakilina kɔni ye min ye kɔni, an ka fɛɛrɛ de kɛ. A ye kalan min kɛ n'o papier b'a bolo, hali n'an bɛ kun sɔrɔ yɔrɔnin sɔrɔ a la, a ka kɛ ten.
Sofia. Dauli, cahaya fana yɛrɛ. Kan mɛmi. Kan foyi tɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn fo ka sɔrɔ an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Sofia, o ye ko kura yɛrɛ. Mun kɛr'i la? E ni jɔn de bɛ ɲɔgɔn na? Mami, ne kan ka ɲininkali minnu kɛ la, e bɛ k'o ɲininkali de kɛ ne na. Cogo di tan? Ne ko mami, e bɛ nin ɲɛ yɛlɛ don jumɛn? Sofia, ko k'a ɲɛ yɛlɛ wa? E mami ne dabali banni na sa. E b'a dɔn pɛrɛ ne sɔn jalen don e kɔrɔ ka da min kan. Tiɲɛ yɛrɛ la ne t'o dɔn. E bɛ dimi ne kɔrɔ mun na? An ka nin teriya dumanba in. Nin y'a tile joli joli e tɛ ka se ne fɛ yan nɔ, jaa ni ne b'i kɔnɔ. O tuma ne ye mun kelen pe de k'e la de? Mami, e ye min kɛ na ne bɛ n'an si kɛ k'o f'e ɲɛna. Sofia, n'i ma ne bɔ fili la, tiɲɛ na ne ye min k'i la ne t'o dɔn. N'i t'a dɔn, n bɛ n'a ɲɛf'i ɲɛna sisan. Mais kuma in tɛ ɲɛ k'an jɔlen to. N bɛ fɛ an k'an sigi. Na, baasi foyi t'a la. Sigiyɔrɔ do. Sofia, a ka di n ye i ka fɛn fɔ n ɲɛna min faamuya. Sinon nin cogo in na ne ma foyi de faamuya i ka ko la. I bɛ n'a faamuya sisan. Ne bɛ fɛ k'i ɲininka mami. E ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ, hɛrɛ ani bɔnɛ e bɛ jumɛn fɛ? Sofia, o ma se ɲininkali ma o. Bɛɛ bɛ hɛrɛ de fɛ. Ayi, e tɛ hɛrɛ fɛ. Hali n'i ye e, i b'a dɔn ko e tɛ hɛrɛ mɔgɔ ye. Sofia, o mɔgɔ jumɛn bɛ dugukolo in kɔ kan ko min tɛ hɛrɛ fɛ? Bɛɛ bɛ hɛrɛ de fɛ. Ne bɛ hɛrɛ fɛ. O ka nɔgɔn. Mun de la e bana pɛrɛnsi la? Sofia, ne ma ba pɛrɛnsi la dɛ. Nka ne maminɛlen de don. Sisan de n y'a dɔn. Hali n'i ye ɲɛ ye, i bɛ bɔnɛ de sɛbɛn ne y'a kan. Sofia, i fɛnɛ kɔni i ka sabali kuma sugu dɔw fɔli ma sa. O fana ye mun kuma sugu ye tuguni? Mami, a ka di muso bɛɛ ye i ka furu hɛrɛ kɔnɔ wa i ka to hɛrɛ kelen kɔnɔ. Sofia, f'i k'a dɔn k'a fɔ ko cɛ min ye ne maminɛ, ko ne somɔgɔw de ne d'a ma. Wa ne bɛ d'a ma wagati min na, o y'a sɔrɔ ne b'a fɛ. Ne bɛ yɛrɛ ɲininka o, ni e somɔgɔw ye di cɛ ma, e bɛ cɛ min fɛ? Ne ko e bɛ sɔn k'o labila cɛ wɛrɛ ya? E ma fɔ k'e tun b'a fɛ fɔlɔ la de ya? Ni n t'a fɛ, bien kɛ k'a labila. Sofia, f'i k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ y'i yɛrɛ de. E da de ko k'i b'a fɛ. Bi, e falen k'e t'a fɛ. O ye mun kuma fila fɔ ye. Ne bɛ min f'i ɲɛna, i hakili sigi. N bɛna min f'i ɲɛna k'i tulo dayɛlɛ k'a lamɛn. Sofia, an bidenw, an bɛ ko minnu kɛ, ani lawale mɔgɔkɔrɔbaw bɛ ko minnu kɛ, olu tɛ kelen ye. O de kama ne y'a f'i ɲɛna. I b'a dɔn e ɲɛ tɛ yɛlɛ fɔ k'i sa. O tuma e b'i si kɛ ni cɛ nɔgɔlenni nɔfɛ yala la. E ni Ala cɛ, e ɲɛ bɛ pɛrɛnsi la. Kokajɛ kɔni tɛ o to yen nɔ pewu. I ka mɔmɛdi lɛ kare kɔnɔ. I ka pɛrɛnsi lɛ. Hali u kɛcogo, a tɛ bila. N bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna. I k'o faamuya. Bi fɛ, bi kanu, a sentiment ye wari de. I y'a faamuya? Kanu tɛ kɛ dangadenya na, wa furu tɛ kɛ dangadenya na tugun. O ko ne hakilina ye. Kɔkɛ, e ko kuma ye fili b'o la koyi. Maa joli de bɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ min bɛ kalan kɛ ne ka tila ka u t'a baara sɔrɔ. N'e ko k'e bɛ Mamadu ka kalan baara ɲini, an bɛ mɛn k'a sɔrɔ an ma muso ye dɛ. Ne dun filɛ nin ye, ne ye banabagatɔ mɔgɔ ye. San bɛ na k'a tɔ to gomi. Gomi wɛrɛ fosi t'an na ni Mamadu tɛ. Ne m'a lajɛ ka muso furu ka di Mamadu ma sisan pour que an m'an si sɔrɔ yanni an ka soma yɛlɛma. A jateminɛ dɛ. Fatumata, i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. San kɔ ye gomi ye. Denkɛ wɛrɛ kelen foyi t'anw bolo ni Mamadu tɛ. N'i ka kuma faamu, ni Ala sɔnna ma, Mamadu bɛna ne yɛrɛ sɔrɔ yan. Min bɛ n bolo ka fɔ a ɲɛna, n b'o fɔ a ɲɛna. O bɛna diya n ye kɔkɛ. Ne buramuso ko bɛna ɲɛnabɔ koyi. N'Ala sɔnna ma, ɲɛ bɛ sɔrɔ a la. Ni denkɛnin kelen ka muso ko, o t'i kɛ kodennin ye koyi.
Kɔkɛ ne ko aw yɛrɛ ka misiri kɛsu ko ye a datora jɔn na de misiri kɛsu i hakili b'a la kiri bɛ te marifa ta tile kan n tere fɛ yan fo ne yɛrɛ ye n ka so bila a kama ko ka misiri kɛsu kalifa ale la misiri kɛsu kalifa la dɔrɔn coyi a tununna an t'a dɔn a bɛ yɔrɔ yɔrɔ kiri ti ka taa ni mɔgɔ ka misiri kɛsu ye an bɛɛ dabali banna kɔkɛ a ma fɛn ne ma kɔni ko jumɛn o ma ka sɛgɛnna don ne la yafa misiri kɛsu ko in na kiri bɛ te kɔlɔkɔlɔ da ne kan a bɛna misiri wele n ka fenɛtiri kɔfɛ pour que n ka bɔ a ka minɛ ka n ba dɛbɛ walo e ma bɔ o kalama kɔkɛ komi a ne fana tɛ bana baro la n hakili la n ka ye dɔɔnin d'e ma ka kiri bɛ te ni maa tɛ nin teri ye koyi misiri kɛsu ko la wariko la ani maa tɛ jɛ wariko la dɛ kama nin tɛ taa wala ne yɛrɛ n taa seli misiri la y'a mɛn yan seli waati sera Sofia e m'a faamu cɛ do cɛ min ye ne ma minɛ fɛn t'a kun bi mɛ mɔgɔ tɛ sini dɔn dɛ e bɛ ka pɛrɛnsi min fɔ dɔɔnin b'a kun bi mɛ mɔgɔ fɛnɛ tɛ sini dɔn dɛ ala kosɔn i da nɔgɔlen bɔ pɛrɛnsi la donc n'i y'a faamuya e bɛ fɛ k'a fɔ ko sini pɛrɛnsi bɛ kɛ fanta ye mami e tɛ dɛ i ɲɔgɔnna baden b'u fɔ u bɛ tila ka sigi u malo kɛnɛ kan yan dɔn bilayi pɛrɛnsi bɛ cogo min na ni fɛn ma far'o kan ka pɛrɛnsi layɛlɛ sanfɛ a tɛ jigin a fɔ ne de y'o f'i ɲɛna e bɛ n'i sigi ka mɔmɛdi kɔnɔ ko sini mɔgɔ t'a dɔn mɔmɛdi bɛ na kɛ min ye mami i b'a dɔn bi filɛ n bɛ yeli la de yan donc e bɛ n'i sigi ka mɔmɛdi ka sini kɔnɔ e bɛ sini position dɔn sini fantanya n'o juguyara ni bita ye i b'a dɔn i bɛ min kɛ ne ko ne bɛ ɲininka o wari min bɛ e ka cɛnin kun wari min b'a kun a yɛrɛ halala de don wa nka fa ta de don n'a fa sara bi ale de bɛ tiɲɛ ta n'a fa sara bi a bɛ tiɲɛ ta mɛ n'a tɛ se a gere cogo la dun n'a tɛ se a gere cogo la dun i jɔ dɛ Mohamed filɛ nin ye an ka nin bɛɛ kuma bila sa n'i bɛ cɛnin fɛ dɔrɔn k'a fɛ n'i t'a fɛ fɛnɛ kana na fɔ k'i bɛ na ne lasigi ko k'a lagosi ne ye n tɛ jɛn n'a ye e ka sabali o tɛ Mohamed filɛ a bɛ n bonya a bɛ n karama a bɛ n to n danbe la e bi k'i ka cɛnin min fɔ ni ne furula o ma a bɛna mun fɔ ko ne furula a ma wari de kama ne ye n furu sa ka bɔ cɛ dɔ kun ka taa ale kun wari de kama ne dun maa minɛlen don ne tɛ se k'i k'o kuma kɛ diɲɛ na ne tɛ se k'a kɛ n'o de b'i kunkolo la baara kɛ n'o ye ne bɛ taa ayi sabali kana fɔ k'i bɛ taa nin tacogo in na a to n k'i lafaamuya dɔɔni Sofia n b'i deli ala kama ne bɛ cɛ min fɛ ne dɛmɛ o ka ko la kana fɔ k'i bɛ ne don ko la ko man ne i ye ne teri de a ka di ne ye ka ne dɛmɛ n kunko la nka ne ma f'i k'an bilasira jugu kan dɛ f'i k'a dɔn ko to bɛ bɔlɔ la bɔlɔ yɛrɛ bɛ fɛn dɔ la sisan ne y'i faamuya e ma fɔ k'i b'i masaw ka kuma de kɔ baara kɛ n'o ye i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na mɔgɔ i mana kɛ cogo o cogo i tɛ taa k'i masaw to ne bɛ taa mami ma dimi n ye faamuya sisan Sofia n'i ye ne faamuya a diyara n ye kojugu ok k'an bɛn Sofia k'an bɛn n'i taara k'an ka foli fɔ mama a b'an Allah ba. Aba, Mamadu. Kɛra tile la. An ce. I taara mɔgɔ. Ne yɛrɛ kun taara anw ye concours min kɛ tan tɔ. N taara ka taa résultat lajɛ. N ka numéro bɛ n kan. Ne kɔni bɛ n tɔgɔ ye dɛ. N'i tɔgɔ ye? E ma ye gɛrɛ wula ka ɲininkali kɛ wa? Bon. Ne ye ɲininkali kɛ cogo bɛɛ ko ne ko tɔgɔw bɛɛ sɛbɛnlen don mais ne kɔni ka tɔgɔ kɔrɔ ne ka numéro kɔrɔ mais tɔgɔ kɔni t'a la. N'i y'a faamu sisan mɔgɔ wɛrɛ de tɔgɔ b'e ka numéro kɔrɔ. Tɔgɔ t'a kɔrɔ. Tɔgɔ yɛrɛ t'a kɔrɔ? Tɔgɔ t'a kɔrɔ. Mamadu ne ma nin faamu dɛ. Han? A kɔni ne gan kamana na ne ye a ɲɛɲini cogo bɛɛ la mais n bɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ. Ayiwa o tɛ baasi ye komi an yɛrɛ ka misiri la yen mɔgɔ min sugandilen don k'aw ka ko in ɲɛnabɔ to ka seli an ka misiri la yen n bɛna s'a ma ka kuma ɲɛfɔ a ye k'a lajɛ i y'a faamu n'a kɛra cogoya min na e ko tɔgɔ foyi foyi t'a kɔrɔ tɔgɔ foyi t'a kɔrɔ i ka numéro i t'i ka numéro sɛbɛn ka di yan
y'a faamu i tila ka numéro sɛbɛn ka di yan komi n yɛrɛ taatɔ don ye sisan hali n'a ka di ye sisan yɛrɛ fɛn dɔ ɲini dɔrɔn numéro in yɛrɛ bɛ papier la n bolo yan a bɛ papier la i bolo wa i t'a ta ka di yan nin ye kabako ye dɛ numéro ka kɛ concours kɛyɔrɔ la ten tɔgɔ t'a kɔrɔ o ye ko kura ye dɛ ayiwa baasi tɛ komi an yɛrɛ ma kalan n'i sera yen n'a d'u ma k'a ɲɛf'u ye i y'a faamu o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ne n'i ba tun b'i ka muso ko kuma na Mamadu ne ko e mana taa tile 2 kɛ maçon baara la ni e ye wari sɔrɔ o la munna o dugujɛ e tɛ taa baara wɛrɛ ɲini ka kɛ f'i k'o wari de dun k'o ban e bɛ sɔrɔ ka tila ka taa baara wɛrɛ ɲini kɔfɛ tuguni o tɛ sisan mɔzɔnkɔrɔ baara kun bɛ sɔrɔ cogo min na ani sisan kelen tɛ a cogoyaw fana n'a ye tile 1 kɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen olu fana bɛ yɛlɛ olu bɛ tile 2 tile 1 kɛ a bɛ changer de fɔlɔ baara ni kɛcogoya ni sisan ta tɛ kelen ye o de y'a kɛ ne bɛ sigi da la n tɛ taa yɔrɔ si ne kɔni ne ma foyi faamu parce que i mana sigi da la yan te wuli la mɔgɔw bɛ tɛmɛ ne yɛrɛ kun jɔrɔla sa n'i buramuso kana tɛmɛ k'i sigilen to te wuli la yan a ka fɔ an bɛ k'an denmuso di nin ma a tɛ fɛn na i b'a dɔn ne bɛ min ɲini fɛ quoi hali n'a sɔrɔla fɛn tɛ yen kana to ka sigi da la ka t'e sigi yan i buranw de bɛ tɛmɛ da la yan i y'a faamu an yɛrɛ seko n'an damayira ye fɛn o fɛn an b'o kɛ i y'a faamu pour que i ka se ka muso ta joona parce que i ba in filɛ tɔ t'a la bilen a yɛrɛ hinɛba de bɛ ne na sisan i y'a faamu voilà donc ne bɛ taa misiri la fɔlɔ seli waati sera ala ka sigi ala sɔnna n tɛna sigi da la tuguni ayiwa o bɛ diya n tulo la kojugu ɲɛma i b'a fɔ i ba ye ko n taara han awɔ n y'a mɛn turulakaw ni wula maanifin kunnadiw ni wula Jɛnɛba bari baasi t'i la aba du kɔnɔna dun bari baasi tɛ aba i b'a dun a bɔra a bɔra ba in kɔni tɛ sigi ayiwa i kɔrɔmuso dun mami a bɔra sisan aw bɛ da la de ayi n'a ma bɛn komi ne nana jara ka yɔrɔ de fɛ ok sinon a bɔra sa a ma mɛn ayiwa baasi tɛ nin ye jama bulubali ye sa de ale tɛ kɔnɔboli fura ye de ayi nin t'ale nin ye cɛya fura de a ka ɲi cɛw ma kosɛbɛ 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 hali an cɛkɔrɔbaw jɛnɛ n b'a f'i ye n ko ne tun bɛ fɛ k'a fɔ e ye k'a fɔ k'i ka ko de ka bon bolo kosɛbɛ nin ye mun ye ko nin ye mun ye wa n ko e fa terikɛ de ye ne ye e fa de ko ne ka hakili to aw la n da bila sa mun kɛra o kuma e bɛ fɛ ka mun nin ye Ture denmuso kelen ye dɛ min y'a jɔ denkɛw jɔyɔrɔ la walahi n y'o de f'i ye n ko Ture n ko musoya tɛ mɔnɛ walahi musobakɔrɔ de b'a fɔ k'a fɔ ko musoya ye mɔnɛ ye walahi n ko depuis Ture taara n ko e y'i jɔ Ture jɔyɔrɔ de la kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ n na mami i b'i ka don na bi koyi kosɛbɛ kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ n na alhamdulillah n tɛmɛtɔ kun don n ko n bɛ foli bila yan ma i yɛrɛ ba sɔrɔ yan na n'i dɔgɔmuso de sɔrɔ yan nka k'a cɛsiri furako in fɛ kosɛbɛ awɔ furaw de don ok awɔ n ɲɛ bɛ nin fura in yɛrɛ la nin sɔrɔ man di sisan nin tɛ sɔrɔ dɛ nin sɔrɔ man di dɛ n ko nin bɛ joli la sugu la a ma se k'a da fɔ ayi ale t'a da dɔn mama de b'an ka fura ninnu da ayiwa baasi tɛ n y'o fɔ n ko a ko hakili to ɲɔgɔn na nin y'i dɔgɔmuso ye ka su ko ka dugu jɛ k'i hakili to a la i y'a faamu jeliba foli diyara n ye i ni ce i ni baraji
n'aw ba nana ko n fɔra a kɔ yan k'a ka sɔrɔ du kɔnɔ yen ci bɛ n bolo n b'a fɔ a ye problème t'a la ayiwa n y'a kɛ ni mama nana dɔrɔn n b'a fɔ a ye ayiwa baasi tɛ ka se ni ma ye Amina yɛrɛ mɔgɔ ko k'i ka fura ninnu cɛ depuis kuma jumɛn ne b'u cɛ de anw cɛ kɛ i kɔni ɲɛ b'a la tile binna ka ban a bɔtɔla ko k'i ka wosobulu sɔn ne bɛna ne kana su yɛrɛ de ta n bɛn'o sɔn sisan i bolola teliya baaraw fɛ ya mɛn kaba koyi mun bɛ ka jeliba bila nin na tan jɛnɛba e ko mun ayi ne ne ye kɔ tɛ o tuma i bɛ kuma i kelen na ne n'i tɛ Anula. Basu itu dah. Basu itu. Oke lah. Ayo nak kain. Muda. Basu itu. Basu itu. Ayo basu itu. Bayabo. Bayabo. Sim. Barba. Sim. Você não é tu não nada. Ai, wala, eu gacho godi. Burange. Churo ko cha. Ala ka ben mo kaya sa. Amin. La ka galsi ko funi. Amin. Sim. Jena ban mami. Wala ubora. Bitire muso do kuna na baro law fe. Ko be to blasira. Takaro de la ko. Bashi kon tula wa. Bashi foi tula. Nyira ko teme to la. Ngomna foli bi. Parce que ara fo mai do. Foli jara nyere de. Ete soni mo. To ka teme bina. Chiro gacha. Suna nota kadiya wakati be kana borno. Ala ka be no ya. Ne ro ko mena jene ba black wile. Ko mala ka telna ka chidi yere nana. Ko ma te wakati mbo jene ba fantayana. Tagara ka ini jena mami nga point ako na kosobe. Tiba do demsen nu be ka koro ka buyere la. Masa o set batu la blene. Ako kadini. Al noa so am se ka jena ba furu siri. Ka ko al na ma ke jama ko bay. Ako ngayele mi. Angwa ko ke. Barsa na nya bla. Fo etika para so. Esa ko be wari mina free ko so ko to wakati dala bolo de wari bi ala de bulu ala ka joma to mi kadai ni soro kuma sira soro be ke ka soro al ni yere ma fo ki ba ke to do la akoni kadini anga kwinke basa dem so maramandi de yere pape tete sira to lambo ne kunda fe ikata kuma choro basi anga jatimine anga kodoke anga kodo sigisinga bara ko min bi ninka ni muso furula muso garsike de be fara ce garsike kan o te caya na yo bolo fara nyon kan ala be ko chama do kono kon walmari akoni kadine ika konyo inke jene fakati ye mami ati fe no kera ne fana be lafia hakilina ye mun ko muramso ye mun fɔ o ye tiɲɛ ye n'ala sɔnna ni taara e kuma cɛkɔrɔba fɛ n'ala sɔnna n'a taara cogo min na an ye cidenw bila ka na
o bɛ diya n ye kosɛbɛ n'ala sɔnna sinon dala kan ka gɛlɛn dɛ an ka gɛlɛn mɛ n bɛ dugawu de kɛ aw ye halisa ala ka garisigɛw foni ala ka baara ɲuman nɔgɔya i ye ala k'i n'i muso kan mɛn sege ala ka dugawu minɛ amina yarabi sege n bɛ sira ɲɛ n'u nana n bɛ ci f'u ye n n'ala b'a sɔnna f'u ye n k'i bɔr'u kɔ yan awɔ n y'a mɛn n ye min fɔ a kana digi la dɛ ayi ladala kelen de don n'ala sɔnna o fana ka fisa ne kɔni bolo k'an b'o la awɔ ala ka wula hɛrɛ amina yarabi k'an ka foli k'i ka mɔgɔ n'ala sɔnna o b'a mɛn cɛni ko ni mɔgɔ ɲɛnɛma ye u bɛ mɔgɔ bonya a bɛ ko to mɔgɔ ta la ala ka baara nɔgɔya halisa Salaamaaleykum. Somɔgɔw baasi tɛ yen. baasi tɛ yen baasi tɛ yen. alhamdulilayi baasi tɛ yen. an ka bɔ sira la dɔɔni ayiwa baasi tɛ yen. Kulubali. somɔgɔw baasi tɛ yen. baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen. alhamdulilayi a b'a. bi y'a tile 3 ye n ka alimami fɔlɔ ko bi yan Ah. ale fari man d'a la Ah bon? a ko bi y'a tile 3 ye n tɛ k'a ye misiri la n wulila ka n'a lajɛ ka nɔgɔya da k'a ye e yɛrɛ dun Kulubali sisan banako kɔni an bɛ dugawu de kɛ ala k'an porokoto koyi sɔɔni b'a ye ko dɔ man kɛnɛ sɔɔni b'a ye ko dɔ man kɛnɛ wa mɔgɔw b'u to la dɔrɔn i b'a mɛn ko dɔ taara n ka cɛ ala kana n ta kɛ sa dɛ diɲɛ in ka di koyi cɛw Kulubali e ye dɔ kɛ sa dɛ ayiwa an ka to yen ka taa o kɔni ka taa ten nin cogoya la tan ayi o to yen o tuma e bɛ ɲina an ka cɛ ko muso kelen de bɛ ne bolo fɔlɔ wa an bɛ fɛ ka filanan fara kan cɛ sera sabali sa Kulubali i tɛ change dɔɔni n'o ko daminɛna e yɛrɛ de bɛna kɛ o tagama sirabaga ye ayiwa baasi tɛ ala k'o si d'a ma n bɛ dugawu kɛ o la ala k'o ɲɛ ka d'a ma ami ala ka teli n'a ka ciden jeli baro ne kamana gannen don bi kosɛbɛ Kulubali mun kelen bɛ de la ye kamana jeli baro n'a fɔra ko e denkɛnin bɛ so kɔnɔ a tɛ baara la a ye diɲɛ kalan nasuguya bɛɛ kɛ diɲɛ diplôme nasuguya bɛɛ b'a bolo Kulubali o kɔni tɛ kamana gan koyi o tuma e ni maire ka dɔnbaya nafa jumɛn ye o la tigɛ o la ne kɔni ye kuma ɲɛfɔ sa hali ministre minnu ni député minnu bɛ seli n ka misiri kɔnɔna na n ye kuma in wulila ka s'u bɛɛ ma ka kuma in ɲɛf'u bɛɛ ye mais ne yɛrɛ kɔni kamana kɔni ganna ne t'a dɔn den ani garisɛgɛ sugu min nalen don ne t'a dɔn i b'a dɔn dɛ i b'a dɔn an ka adamadenya sisan adamadenya i b'a dɔn an tɛ ɲɔgɔn fɛ de o a fɔ e ye kɔlɔkɔlɔ sutarada ninnu ka u ka fanga ɲini waatiw la walayi n ka dulokiba bɛ faraliw nɔfɛ n tɛ n dulokiba la ayi mɔgɔ kɔni tɛ ka sɛgɛ fɔ ne ninnu nɔfɛ koyi a bɛɛ kɛra an ɲɛna yan kɔnɔdimi tɛ koyi ɲɛdimi de don e ye kɔlɔkɔlɔ cucu ni mankan kɛ misiri kɔnɔ ninnu ka ko la nka u ma miiri dɛ walahi Kulubali ninnu ma miiri n ko ni n da ka miiri su fɛ walahi n tɛ se ka sunɔgɔ n'a fɔra ko denkɛ b'i bolo sokɔnɔna na a tilalen don kalan na diɲɛ diplôme b'a bolo o bɛ sunɔgɔ de la so kɔnɔ sɔgɔma ka wuli dɔrɔn k'a sigi da la ka te sigi o ye ko laban tɛ est ce que o ye tɔgɔdiya ye a ba ni ne yɛrɛ ma wa a kɔni tɛ se ka ɲɛfɔ nka e k'a to ne ma ne bɛna don maire ka tile filɛ in na walahi n bɛna don a ka ko n b'a tere juguya f'a ye Kulubali walahi n'a ma baara ɲini i denkɛ ye a k'a dɔn k'a fɔ sigida in na yan n b'a lebu walahi n b'a lebu jeli bɔrɔ bon ne kɔni n ye n jigi k'i la n ye n jigi k'i ye a banna n ye ko in t'i bolo koyi a to n bolo n y'a to i bolo a to n bolo a ye baara sɔrɔ e den de don a ma baara sɔrɔ e den de don ne kɔni foyi t'a la ne jamu dɔrɔn de b'a ka ten e den de don dɛ Kulubali kɔni ayiwa baasi tɛ n bɛ taa Jara ka ci la a tun ye n ci Bakari fɛ yen n bɛ taa bɔ yen ayiwa baasi tɛ ni ne yɛrɛ bɔtɔ ye misiri la ne bɛ taa tilela dun na fɔlɔ yanni Lazara waati cɛ n'a kɛra cogoya min na i n'an sɔrɔ so yen ayiwa baasi tɛ ayiwa baasi tɛ n y'a faamu ayiwa an b'a kɛ ten i bɛ n ka foli fɔ maramu ye n'Ala sɔnna a ma ne dalen don so kan kɔnɔ ye